Dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ ye min bɛ an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ko fɔ. N'aw bɛ fɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ studio. Kanubagaw ka aw fo ka wale ɲuman dɔ dante foli min na an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de ye dankɔrɔba kɛnɛ ye. An y'a fɔ aw ɲɛna mɔgɔ de bɛ nɔ ni bolodenkɔni ta min nɛgɛ ni kɛra dɔkɛla ye dusukolo b'i la i ye dankɔrɔba ye. Bi an ka dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ an ye maa min wele ka na an bɛna jɛ ka ɲɔgɔn masala maa dogolen tɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. A bangena maa min fɛ o de ye Yeli Kaloga ye. A ba tɔgɔ ye Fatimata Jakite. A yɛrɛ ye Fuseni Kaloga ye. Ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Dawudabugu filanin na. Mɔgɔ min don u ka dugu u bɛ Ɲoro mara la Ɲoro Jara nka Ala y'a sigiyɔrɔ bɛɛ Bamakɔ yan nɔ Dawudabugu ma k'a dakan kɛ dɔnkilida ye. A ka dɔnkilida a daminɛ kuma mɛnna n'i y'a ta k'a lajɛ a yɛrɛ ye baara in daminɛ ni dɔn de ye fɔlɔ dɔn diya kojugu a labanna dɔnkilida la. N'an ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a daminɛ kuma ni bi cɛ fɛn fɛn ye san 25 ye a b'a bɔ. Filanin Ala ye a sɔn furumuso 2 la ka den caman d'a ma an bɛ Ala deli Ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen kelen nana. A ka gitariste ani min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi mɔgɔ dogolen tɛ o fana ye n'i ma deli ka ale ye i ma deli ka tɔgɔmɛ o bɛ se ka kɛ nka ale bangena maa min fɛ diɲɛ kɔnɔ o jamana ka dɔgɔn cɛkɔrɔba tɔgɔ ma fɔ yɔrɔ min na n'o ye Zani Jabate ye. Zani Jabate ale denkɛ Papisi o de bɛ an bolokɔrɔ bi. Papisi ba tɔgɔ de ye Mariamu Tarawele. A fana ye baara in daminɛ ni jɛnbɛfɔ de ye. Jɛnbɛfɔ diya kojugu o nana laban guitare fa la. O kumana bi ta in a tɛna kɛ basi ye k'an n'an bɛ dɔgɔya. Filanin salam aleikum. Aleikum salam. Ko di basi foyi t'i la? Mariam basi foyi t'i na, n bɛ Ala tanu. Ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi. Ka masaba in fo ka barika da masa min ye dugu jɛ. I ka fisa alhamdulillah. Ayiwa filanin yɛrɛ sigi cogo hali n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ ko filanin est-ce que e content na fɔlɔ i ka weleli la? Ni ko n content na dɔrɔn n b'a ti ye. N content ne ba de don. D'accord. Parce que nin dɔ in ɲɔgɔn man ca. O de kosɔn k'i man kan bɛ Ala fo. Yarɔ dɛ. Ka Ala barika da kosɛbɛ. N'o ka kan. D'accord i Kaloga an b'a f'i ye k'i bisimila an ka kumaso kɔnɔ. Sisan an bɛ yɛlɛma ka na an kini bolo fɛ Papisi Jabate. Papisi Jabate maa caman bɛ a dɔn ni Papisi ye sinon a tɔgɔ yɛrɛ de ye Sinali Jabate. Ala de ye faama ye dɛ ko bɛ yen nɔ dɛ Bamakɔkaw nin filɛ nin ni hali n'a y'a ɲɛ jɔ gitari juru la dɔrɔn gitari bɛ kuma a yɛrɛ ma parce que mɔgɔ dɔ bɛ bɔ a la i tɛ se ka k'a ye n'i ye fɛn min sɔrɔ i fa la donc yarɔ Mali kɔnɔ kɔni Zani tɔgɔ o dɔnnen do fan bɛɛ fɛ. Papisi ça va? Ça va très bien. Basi foyi tɛ n na ko ne bɛ an lamɛnbaga n'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo ka Mali kunnafoni télé somɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. Weleli diyara an fɛnɛ parce que k'an bɔ dibi la k'an bila kɛnɛ kan o tɛ ɲa n'aw presse tɛ télé so b'a la radio so b'a la journal sɛbɛnnanw b'a la donc an ka foli bɛ jatigi cɛman ni musoman aw bɛɛ ni yankuma. I Jabate kanubagaw an bɛna don jamukan kɛnɛ kɔnɔ filanin. Naamu. An bɛ don jamukan kɛnɛ kɔnɔ. Kosɛbɛ. Kun jumɛn ne nani filanin ka dɔnkilida ye? Alhamdulillah. Yan'an ka fɔlɔ la an b'a fɔ a barika Ala ye. Masa min sankolo da masa min dugumakolo da ne ka jinɛ ni mɛlɛkɛ da ne ka furu ni kanu da ne ka barika don furu la barika Ala ye an bɛ téléso mɔgɔw fo aw ni soli ka wuli Mali kunnafoni n'o ye Mali kunnafoni ye aw ni ɲani parce que n'i y'a ta k'a lajɛ k'a jate minɛ artiste minnu bɛ dibi la a ye caman dɛmɛ yiri k'u bɔ yeli la a barika Ala ye n bɛ ɲɛmaa fo ka kalandenw fo Ala kana o jugu saw la Ala ka si diyan di Ala ka laɲiniw sabati Fanta Diko n'i ye ɲininka a diyara n ye kojugu artisiya daminɛ ni bi cɛ an bɛ Ala tanu n y'a daminɛ dɔn de la Semana Dusuba kɔ o waati ni bi est-ce que aw b'a dɔn a bɛ ka muso min tɔgɔ fɔ sisan Ala ka hinɛ la k'a da yɔrɔ sumaya ne ko ale de tun t'a fɔ ko ka yɛlɛ yɛlɛ ka bɔ n ka so a ta yɛlɛ yɛlɛ cɛla kurusi kolon ta yɛlɛ yɛlɛ ka bɔ n ka so a na don ne sewale a na don cɛla baramuso na don n y'a fɔ ye n ko n bɛ kɛ dɔnkilidala ye sɔɔni bisimila. Ayiwa i y'a faamu n nana t'o la n ye dusuba kɔ yaala kɛ ka didadi dɔn
ka gomba dɔn ka sigidonsoya kɛ ka jembe fɔ ka baw la ni zaniden ye ɲɔgɔn ne ye Papisi Jabate ye. Ya dɔ maa dɔ b'i kalan nka ni Ala y'i se di ma bi ɲinɛ a kɔ. Kosɛbɛ. Ne bɛ Ala de deli ni Alahu Taala bɛ fila di yan ni Papisi Jabate ti dɔrɔmɛ don Ala kana di yan. Waaw. Muso bɛ furu kɛ nka a ye to n ka walidenw na don a man ca mais nin ba ye waliden na donna de ye. Waaw. Mariyama. Mariyama. An bɛ ko kala kabiyano foso. Sisɛba de ma ɲuman man ca dɛ. Ayi. An cɛ 10 de tun bɛ Papisi ka so Zanin ka so 15 bugu. An bɛ Daraka. An bɛ Tilera. An bɛ Surafana. Anw bɛ kalan dɔnkili la. An bɛ ko an bɛ jɛ. Maa si t'an nɔgɔlen. N b'o foli kɛ. Zanin ye n kalan. Dɔnkilida ye fɛn min a ka gɛlɛ a ka nɔgɔn. Karamɔgɔ min don. N b'a fɔ Ala k'a dayɔrɔ suma ye. Ala ka arijinɛ nɔgɔya ye. Ala ka mɛn ka sarakati bɔ ye. Shukuran bɛ da ye fɔlɔ. Filani hali sisan nɔ dɔnkilida hokumu kɔnɔ. Naamu. E ye mɔgɔ de ye k'a kanu. Naamu. Ka kɛ dɔnkilidala ye wa. Ou bien i yɛrɛ y'a ye i bɛ ka dɔn kɛ. Naamu. Nafa bɛ sɔrɔ dɔnkilida la. Naamu. I ye dɔn bila ka fɔli bila ka kɛ dɔnkilida ye. Barika. Ne yɛrɛ ka loga de ye. Ka bɔ Dawudabugu. Nka n ye garange de artisan. N ka dɔnkili yɛrɛ kanu a sɔrɔla jurufɔ Zanin ka jurufɔ sen fɛ. Wallahi ne ka misigi yɛrɛ kanu k'a ka don a ka diya n ye jurufɔ Zanin. O dɔnkili in kanu kama ne donna misigi la. Tabarikala. Filani yalasa ne fana di ko k'a dɔn an'an filɛbagaw ko Dawudabugu filani min bɛ ka ko fɔ diɲɛma fɛ o de bɛ anw fɛ studio kɔnɔ. Papisi min bɛ ka ko fɔ maaw fɛ a ka guitare fɔ kama olu de b'anw fɛ studio kɔnɔ. Ne b'a fɛ i ka dɔnkili duman fɔlɔ d'an ye. Ala dɔnkili in ka da kɛ fo micro k'a ban ka kuma. Est-ce que n'a ka di Ala ye kosɛbɛ baasi t'a la. Jurufɔ Zanin ni cɛdenw tɛ kelen ye maana e ni cɛdenw tɛ kelen ye. Jurufɔ Zanin ni cɛdenw tɛ kelen so an bɛ taa so. Jurufɔ Zanin ni cɛdenw tɛ kelen ye maana e ni cɛdenw tɛ kelen ye. Jurufɔ Zanin ni cɛdenw tɛ kelen ye so an bɛ taa so. A ko jurufɔ wala jurufɔ wala maa min ma kɛ donso ye cɛ wololen ye donso la. Maa min ma kɛ donso ye cɛ wololen ye donso la. A ko sabu ni ka nanu la a ko jangana bana fo kelen kelen. Kalaji la sangoy bibunya barikada mara munda ye bali barikanye. Saya meleketi jonto ke fentigi Zanin tu ye jurufɔ ŋana ye ka Dawuda Sangare barikada n'o ye n tɔma ye ka Ɲamatari de barikada ka Tɔntɔn Joni barikada lɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye. Ne ka ɲɛ Kalaji la sangoyi ma ka ɲa ne filani ma duniya kɔnɔ Joni kunnandi sababu. A jurufɔ Zanin ni cɛdenw tɛ kelen ye maanu e ni cɛdenw tɛ kelen ye. Jurufɔ Zanin ni cɛdenw tɛ kelen ye so an bɛ taa so. Shukran.
alala nin dongili ma nɔgɔ de koyi ne yɛrɛ ye dɔnkili kalan mais ne kɔni b'a dɔn ne bɛna kɛ dɔnkilidala ye dɔnkili sababu ya ayi ne ala sɔnna mashallah filani an ye jurufɔzani fasa lamɛn kosɛbɛ a diyara an ye kosɛbɛ filani ka baara kɔnɔ filani ye album dɔ bɔ wa alhamdulillah n bɛ album baara la a kuntigɛra yɛrɛ ka ban ya dɔn an ka baara in ye fɛn dɔ de ye a dɔw la i bɛ san kɛ ka sɔrɔ baara ma ban waati n'a tugu ye ni album daminɛ mɔsɔn 4 tabarikala filani ka baara kɔnɔ i ye gɛlɛya sɔrɔ Fanta di ko baara in kɔnɔ ne ye gɛlɛya sɔrɔ kojugu nka ko kuma sebali ti karaba ala bɛ kɛnɛ min kan nin ye don dɔ ye masa ala bolo ni ɲɔgɔn man ca baara in taabolo la ne ye gɛlɛya caman sɔrɔ ɲanina ne ye san 15 kɛ n tɛ n faso la musique kama bizani fɛ yen Fanta di ko ne ye marakaden de ye ne ye marakaden ye micro la kalogala kɛ garange k'a bɛ kɛ dɔnkili da sababu dɔ de b'a kɛ fɛn bɛɛ ye kanu ye ɔ musique in tɔɔrɔ fana k'a fɔ ko ne tɔɔrɔla la k'a ye n tɔɔrɔ a man tɔɔrɔ walahi Fanta i bɛ baara o baara la n'i y'a tɔɔrɔ digili yɛrɛ i m'a kanu ne y'a kanu kojugu Fanta hali n dalen bɛ sunɔgɔ n bɛ dɔnkili da nka n bɛ fɛn min ɲini bi Fanta o ye dɛmɛbagako ye jɔn n'i daminɛna kɛ laban ala sago i sago sagotigi ala ye an bɛ a ɲini ala fɛ masa in de bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen latigɛ jamukan in bɔli kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka dɛmɛbaga caman an ɲuman min bɛ se k'a daminɛ k'a laban ala k'o nɔgɔya an ye filani baara in kɔnɔ i tagamara baara in kɔnɔ n ye Mali région kɛ sida a waati la ni Samba Jalo ani Mamu Sidibe tabarikala mais i ma taa kɔfɛ jamanaw na ala ma o latigɛ fɔlɔ ala ka o latigɛ an y'a ɲini ala fɛ ko bɛɛ n'a wagati de don i yɛrɛ ka kuma fɔla ko ni komi kuma ma se o tɛ se ka karaba filani artisiya kɔnɔ kunungo dɔnkilida tagabolo ani bi dɔnkilida tagabolo e bɛ ka faamuya cogo di a bɛɛ ye kelen ye u ka jan ɲɔgɔn na i n'a fɔ jɛgɛjala ni baji mun y'u jɛnya ɲɔgɔn na voilà ya dɔn n bɛ ka kuma ni karamɔgɔw ye bi bi ne bɛ ka kuma min ye n kalan ne zani n'a bɛ tiɲɛ so kunungo kalanden an tun bɛ minɛ wajibi ka taa répétition kɛ a diyara ye a ma diya ye Fanta nka bi kalandenya a kɛra wariko ye ayiwa wariko pour que i ka se ka fɛn kalan i ka se k'a kalan kalanden de bɛ wari di wa karamɔgɔ de bɛ wari di kalanden bɛ wari di karamɔgɔ bɛ wari di a bɛɛ bɛ wari bɔ kosɛbɛ cogo di voilà ne y'i ta n b'i kalan n'i bɛ kɛ karamɔgɔ ka jɔn de ye n ye nkalon tigɛ wa i bɛ kɛ karamɔgɔ ka jɔn de ye nka ni kalanden ko k'a bɛ min dɔn karamɔgɔ t'o dɔn ayiwa kumana a kɛra nabi ta ya kɔse bila ɲɛsen ɲɛ de o tɛ se ka bila o ɲɛ o k'e ka kalan o cogo la kalanden bɛ kalan kɛ fo ka taa se min ma fɔlɔ kunungo i bɛ labila sira karamɔgɔ fɛ mais Fanta di ko ne bɛ ɲininka i delila k'i bɛ se k'i bolo jɔ kalanden jumɛn na ko karamɔgɔ y'a labila nka baara in kɔnɔ n ye min ye n ye caman ye dɛ mais k'a ye ko karamɔgɔ y'a labila kelen kabini bɛ Mali kɔnɔ n y'o mɛn n tulo la i y'o mɛn n y'o mɛn n tulo la kosɛbɛ awɔ siga t'o fana kan tan don bon kunungo i b'a ye k'a fɔ ko karisa de ka kalanden ye hali n'a y'a sɔrɔ e bɛ jouer la
ni ne ka kalanden sere fi e b'a dɔn ni e filanin ka kalanden ni papisi bɛ jouer la ne ka kalanden sera papisi fi papisi b'a dɔn ni fana diko ka kalanden nka a bɛ kalan ne fɛ a bɛ kalan e fɛ a bɛ kalan ne fɛ n'a ɲininkara a b'a fɔ ko maa saba de ye n kalan abadalisi kala ti taa ten. Ayiwa nin ko in de kɔni filɛ nin sisan bon e yɛrɛ fɛ sisan nɔ denmisɛnninw kan ka tɛmɛ sira jumɛn de fɛ. Alhamdulilayi n bɛ bonya lase Abulayi Jabate ma fɔlɔ kala jira sango ye ka Umu Sangare barikada musokɔrɔba de a ɲana ma a ye n kanu a kɛra n fɛ ne bɛ min fɔ jɔn i bɛ don diɲɛ ko ko la i b'a ɲɛɲini k'a sidɔn k'a dɔn kari i m'a ye ale sigida la sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ani tile karisa ta aw fɛ yen wa a y'a tɛmɛna ta du dɔ in lajɛ sɔn caman bɛ da i la maa si tɛ k'i dafalen don ala m'o maa da diɲɛ dugukolo in kan nka ne hakili la fantati ko n tora maa kelen bolo ka kalan kɛ fo n ka taa laban f'a ka nabila o bɔcogo cɛ ka ɲi ani n ye dugu caman yaala o bɔcogo tɛ kelen ye. A ko ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn. Donc ne bɛ min fɔ kalandenw ye mɔgɔ n'i y'i ta yɔrɔ dɔn k'i sigi yɔrɔ dɔn k'i wuli waati dɔn kuma banna bamanankan don. Ayiwa bi ta in ma nɔgɔn dɛ. Ayi. Bamanankan de bɛ yan nɔ. Kosɛbɛ. Filanin. Awɔ. Baara in kɔnɔ e ɲɛ bɛ fɛn jumɛn na min man di ye ari yɛrɛ kɔnɔ. Kɔnɔna na fɛn min man di ne ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ ari kɔnɔ i b'o dɔn. Artisiw ka ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ. Fantatigiw a ye furu caman sa. Fantatigiw a ye maaw tigɛ ɲɔgɔn na. Wallahi n bɛ n da kuma dɔn nka so n bɛ kasi de. Mali ari kununama n'a bilama a cɛ ka jan ɲɔgɔn na. Kaladen tɛ karamɔgɔ bonya. Bɛɛ ko n yɛrɛ ta bɛɛ ko n hakilina ta. Yala an tɛ k'an yɛrɛ fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kosɛbɛ. Fantatigiw artisiw tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ne ba n bɛ kuma bi ko artisiw tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni ala ye min kɛ ɲɛmaa ye a ye to an k'o dɛmɛ. Tɔgɔ duman na a ye to an k'a dɛmɛ tɛgɛrɛ la a ye to an k'a dɛmɛ dɔn sen na. Awɔ. Nka bi ta bi kɛ kɔkan kuma ani ɲɔgɔn na tiɲɛ. O bɛ sigi goya. Merci. Filanin. Naamu. Sisan. Naamu. An bɛ taa an ka dɔnkili filanan na. Naamu. An ka o fɛnɛ lamɛn. Naamu. N y'a dɔn o fɛnɛ bɛna diya. Naamu. Ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Naamu. Ala. Bi ye sini y'a lakale ye. Aw yɛrɛ tulo bɛ guitare mankan na tellement que guitare bɛ ka caressé fo sunɔgɔ bɛ ka ne minɛ. Yugeleya mayi Africaine geleya mayi Geleya mayi fanatiku geleya ye kojugu ne sirana geleya benye Malien denu geleya benka Fantatico geleya mani geleya i kujuye africaine geleya benka marieno adutigi ti barala yi furumuso ti barala asabu ye geleya lady Fantatico malikono elefulu nyanina Malitoro e fantandi uri nyanina e jero kuli jedi ima ke toti ebi dubla kalunye dalila halamani ke mansaledi huyi juyala kokuma se balite karaba anye bala nyoma fufalaki alabasa ko kedi kono Geleya mani geleya Africaine geleya benka
igele suye jaga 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 sunin kallemu pari sunun kallemu nambar kinda girima sunin kallemu nambar ka anganyini sago empabe lemun tabana lemunyana mekane keduna pari sunin kallemu nambar ka aben duanya ni duanga sare duanya ni duanga gide duanya ni duanga fantadiku angalin lemu gona sara habe intajuku aldada suruhun taga amasuru nyabani fantadiku iti tile kedi kono die yefui mugo para saika die baraba ibankuma fantadiku ibankuma kanulame bankuma kana so badenjugu bankuma kanulame ibankuma kana so terijugu bankuma kanulame hadamade wanyonya ibiki yereledi de kono benidaka ita yidaka di fantadiku ita yidaka agele ya mani gele ya afrikanu gele ya benka gele ya ye kujube nsirana gele ya denye maliyeno afrikanu gele ya mani komediyen gele ya mani umusangare gele ya mani nesirana gele ya denye sangare bari wasuluturu mbi barkada sangare la kelu de bali sangare ye leru tigi ye Allah hina masa sangare makari masa sangare kawulu nyugo ka dawla bugu nine koro musudi tunye barakelenkela uluudi tunye turunkela nyugo koni fe dawla bugu akera benyana bibi ameyoromi do fulla fransi do be ameriki kata kono maga bla bila fila yerema abada ibankoma atuka daila akana kisonye merci okay atuka daila akana kisonye o iki bankoma iki babalma juguya ka balma juguya ma kana sonka ke udoy flani dongle diara ko jugo sisa no flani ne bese ko adon dumni jumele kadi flani rek ni dumuni min kadi ni ni ko maraka nyina ga dumuni ambita basidi fede flani ok ma yalama nebe mtukula ko basi imabla fanta digo ngone betudu awo to kadi nyikuju baba nera flede sisano yeto nige blare nasa agele harare ba manana folo gale me atiko meni sansuma ya darasi sasa kanati tutiki sigile baka to gwade adabla kashituluni ngala mwana ya sora amabawa papsi sisa amena efanfe papsi bora zanina mais est-ce que au bateau papsi ka ke guitar folai alisa me ofofolo bo fembe kanuni folo ya point fembe kanuni artiste diun chama me ufa joro la bi bo alaka ina fa u bela mun kona anyeki amasila kata to nyama na rema bo foli ni die bara fefe ba ke yoro anga chorba ufa iba kanuni folo ni ma bara kanu tisiga na fa surala bo ni ya kanu ni doni fama le ba nyini ikala kodo ni la kodona akacha la fe ibisega ikala ini chama sona la sona mais iba kanu yoro era don nya damine jimela jimi fo la si du chamana ya ni jimeli fo folo bo nga voyage folo gara ameriki bo ngbe to bu digi jimela après nana ntara yoro chama woro la kofe donc ni guitare taw tangono bo mo chama dabala bana nu ni ko papiski yere guitare kala to donc bo femme jilli law ala di ba di mo ma bo ne ga choro ba kum fol femme fo bo ne masiga abefo même fele bin dibri damadola masiga mu fo fol fenne na o balani ti nyana ma fo balanina woni yoro la me foli bla pare de la culture
parce que n ka cɛkɔrɔba tanyali a tun bɛ baara kɛ ni yɔrɔ ni balemaden diɲɛ bɛ yaala u ye ne ta contrat la k'an bila nɔ la ka Mali autorité bɛɛ fo sababu la kabiri ATT ka tile minnu bɔ nana ATT fɛnɛ kɔfɛ n b'u bɛɛ fo voilà o de don baara ye kanu de ye quoi n'i ma kanu tɛ se ka se. Ok Papsi o diyara n ye mais e ka guitare fɔ ni sisan cɛ i yɛrɛ y'a yira i ye yɔrɔ caman yala mais est ce que i ni mɔgɔ farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye i b'a fɔ groupe cogoya. An ka iriciw bɛ yen nɔ n'Ala sɔnna don n'a nata i bɛna fɛnɛ i ka plateau kan yan o ye ne dɔgɔnin fila ye Alu Sangare ani Vie Fane n'olu bɛ groupe la o ɲɛmɔgɔ ye ne yɛrɛ les Irci bon an tor'o de baara la ani Sila production ni n ka cɛkɔrɔba fatura parce que a n'an kun taara Espagne ni concert dɔ la ale nana France ne kɔrɔmuso fɛ yen bana a fatura ye donc o baaraw sumayara parce que Sila denmuso bɛ France mais mɔgɔ ma continuer ka fɛn baara in continuer fɔlɔ mais an ka groupe kɔni bɛ yen n'an ye producteur sɔrɔ hali sini an bɛ se ka morceau caman kɛ dɔw bɛ ka ne yɛrɛ dɛmɛ u bɛ France mais u ka baara tubabuw ka ko ka suma ne taara Burukina fɛn dɔw dilan yen mais hali sa ma bɔ n kɔni album dɔ kɛ Jime la mais n m'a kɛ guitare la instrument na fɔlɔ komi n yɛrɛ furumuso fana bɛ dɔnkili la ale tɔgɔ Awa Sura donc mɔgɔw b'a n'a ka clip ye tubabuw b'a la donc ani ne y'olu fana farima kɛ sinon an ka groupe bɛ yen quoi an ka groupe bɛ yen n'Ala sɔnna n'an ye producteur sɔrɔ yɔrɔ e bɛ Mali e bɛ ko bɛɛ dɔn a la ko tiɲɛna parce que an ka tile gɛlɛya yɔrɔ kɛra mun ye an faw kɔni ma wari sɔrɔ ko wari b'a la bi mais pour que i ka ye bi o fana problème bɛ parce que f'i ka wari don i yɛrɛ la bon ni wari tɛ yen a ma nɔgɔn il faut dɛmɛbagaw k'i dɛmɛ i ka son kɛ i ka clipw kɛ a ma nɔgɔn n'i taara terew fana la ni relation sugu dɔ tɛ e yɛrɛ b'a dɔn a ko ka ca Ala ka dɛmɛ kɛ halisa. Papsi folikan jumɛn b'i bolo ka di dɛmɛbaga ni jɛɲɔgɔnw ma k'an b'a fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma. Bon n bɛ a fɔlɔ filani fɔlɔ la parce que n fa ye mɔgɔ caman dɛmɛ a taara ni caman kɔfɛ o caman kɛra fitiriwaleya ma mais filani kabiri an y'a dɔn a b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ la ne bɛ yen ne tɛ yen o de la n nana sinon n bɛ yɔrɔ min na sisan n yɛrɛ farigani angine bɛ yen na mais n wulila ka n'a ka fɛn kɛ parce que il est reconnaissant aussi a ye n fa ka ɲuman dɔ bɔ bɛɛ t'o dɔn quoi yaya donc an ka artiste bɛɛ lajɛlen fo n bɛ artiste bɛɛ fo parce que gɛlɛya tɛ ni mɔgɔ si cɛ donc sinon n yɛrɛ fɛnɛ denmisɛnnin mais e bɛ dɔɔnin kalamu la n fɛnɛ ni n ka denmisɛnya n ye dɔɔnin n ye mɔgɔ damadɔ dɛmɛ fɔlɔ mais baara in problème ba ye mun ye fitiriwaleya yarɔ baara bɛ parce que i bɛ maa ma dɛmɛ bi a bɛ tila ka k'i ma fitiriwale ye o mɔgɔ de ka ca bon o de la hali mɔgɔ bɛ siran ka dɛmɛ kɛ u bɛ bɛɛ kɛ kelen u b'a fɔ ni y'an ka artiste dɛmɛ dɔrɔn n'a ye ɲɛfɛla sɔrɔ aw bɛ gɔli la donc n bɛ profiter ka Baba ni Kone fo ka Mame Sidibe fo parce que an ye concert min kɛ les Héritiers n faw tɔgɔ la nos idées disparus an y'o kɛ palais la Bayi ka yɔrɔ la Bayi Boubacar Jara a ye palais d'an ma fu la a ka yɔrɔ la Africa Show bɛ kɛ yɔrɔ min na bon Baba ni taara a ye dɔnkili da a fɛ a tilala ka wari da an ma Mame Sidibe fana y'an dɛmɛ hali mɔgɔ minnu bɛ France mais e y'a dɔn o kɔfɛ ne ye accident de kɛ e y'a dɔn maa naani sara ne sen karila donc ne de bɛ ko bɛɛ kɛ ne dɔgɔninw bɛ se dɔnkili la sa mais n'a fɔra ka munumunu kɛ ka fɛnw ɲɛɲini o courage bɛ ne de la o timinanja t'olu la sinon an bɛ baara kɛ halisa talan bɛ alu la talan bɛ vie la bon a ka ca n'Ala sɔnna don n'a nata i bɛna an saba fana bɛɛ ye n bɛ filani fo ka aw yɛrɛ ka télévision so fo Mali kunnafoni télé parce que aw de b'an bɔ dibi la k'an bila yelen na halisa aw timinanja Ala k'an bɛɛ dɛmɛ. Ok Papsi Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka kɛnɛya di i yɛrɛ ma accident min kɛra Ala k'an kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma Ala ka dayɔrɔ ɲuman nɔgɔya furu ninnu fana ye an bɛ segin ka na filani jamukan sera a kuncɛ ma sisan nɔ folikan laban min b'i bolo n'i ye o kɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka morceau laban da ka taa ka jamukan kuncɛ n'o timiyani o timiyani ka to bɛɛ lajɛlen tulo kɔrɔ. Kosɛbɛ alhamdulilayi an bɛ dɔw kɛ Fantatico Mali cɛman Mali musoman an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Ala ka silamɛya jidi Ala ka kafiriya nagasi Ala k'an kisi k'an tanga an bɛ télésomaw fana fo aw de ye artiste dɛmɛbaw ye k'an bɔ dibiro an bɛ dɔw de kɛ yarabi Ala ka sanayɛlɛn da aw ma aw hamina ko ye min ne filani t'a dɔn mais Ala k'aw k'a sɔn aw hamina ko nɔgɔw ye merci beaucoup Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ ka da jira la k'a fɔ ko filani ka jelikɛ a bɛ kɛnɛ in kɔnɔ nka ale kunkolo tɛna bɔ ni sen dɛ don n'a nataw la an bɛna yira o la ko nin de ye filani ka jelikɛ ye m'a dɔn o don o fana bɛna kɛ donba ye o tɛ kɛ basi ye min na bɛ dɛsɛ ayiwa filani sisan nɔ est-ce que ne tɛ sabara bɔ parce que n ka to tan to i place la dɔrɔn ka to tan i b'a dɔn Fantatico musoya tɛ taa finesse kɔ Ala y'a bɛɛ d'i ma
ka yele damine jema na ka kece fa yele ala ya no yi ngala kala ku Fatimata Zahra ka dingini do di man ni yele la ala ma di horo musuma we arjina tama siridi kana boy no lo twino merci dikia wato digi moko fe mali chemanu diede jiri kujikia kono jiri babului jikia jekaji eba faji kujikia waraji kunai jigia ala kana mugo jigintanya Mogo babisa kana kazula Mogo fabisa famtadigo kana kazula Mogo korobisa Eduba korobitanya Koromana tanya famtadigo kana kazula La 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 lila La lila lila Lo fembe yida fenye Yo Jujo magele wallahi fulla bango Artisurewe ainama anganya nyama kakenya fe umana kesigi bede Fantadico Fatimata Zahra barka alai Uflabi malu flabi sami Beji flika punya barkada Fantadico mbi punya barkada Ala kana masih jigi tanya Fantadico Arti sulu jigi ala misona si jani kairala Ajikia wato madi cebauko Fasudenu jieri jiri Jikia kono jiye yiri babului Jikia waraji ekmu kono nai Ajikia lebeji la maudema Fantadico jiki lady Kanibagaw anyo de fo awnyana nandumani alete me dagala namani kotota ambela jele bisonga snogo donkili ndia fe ne afo nyana ngambe dankoroba kenana mami tume ambulo ode kunje flani Dawda Bugu flani bela jele ba doni Dawda Bugu flani Alfuseni Kaluga ankini mbolo fe gitar fola me beno ode Papsi Zani Jabati ni masaima anga jo ana dona na tawla amenyo soro dankoroba kene waraka au kambe